Ambalma Sheriff Latele Jabarani Flebo Malikono ani Malikoka ami wala nyumando folike kanyeshin au kilengele belajili mafu au sigorola ama fonga ko bismillah ni ko bamananga kuna funi alikene udaile ntoy kuna funi ndamnena franchero fanga wasablu manyema ni oye general de corps d'armée Maliki Jawye ale kulu fla bismillah ka bebi alamsa so madama novembre kalo kle muga samba flani muga ani duru kulu folo maw opmbe talike Nations Unies maula kulu flana obetalike yemwa maula akene kan Sheriff la Jabarani soto wala amna Traoré na ka jatala num ko ne baraw sheria uyansa mamuna nga jekulu nyamada ka beni frontière fanga wasablo nyema général de corps d'armée Maliki Jaw aka yamaruye jereje kulu bafla bismillah rafe biso madaina jereje kulu folo no betalike jenselike nani Nations Unies tomba ka ci den kerekere no kanuka de megira maliduna ka beni de kuni gele amimbe malikono ame domina ikobi nabe watibo o siratique féminin farafina jamana shegin jelembe kuluba mina noye Union économique et monétaire ouest africaine bakurubala UEMOA nabe farafina jamana shegi munu jeleno sefa warla olu fana kunna lembe kanuga sam barkelon daira CNT manyemala ninga kila kuka demeta ka nyesi Mali jamana ma ka beni dekuni gelea mimbe Mali kono oka ni sigi nunkera wakati fa fly bela jelembulu kasi kuka haklina taw dajira CNT manyemala hakli jagabo ani bara nyogonyaw olu siraw sinsi unywanche ni nasra wero fe islamia de meton ansar oluka wajulukela munumbe kulu konna ni abe fuma ko commission wudu mo uye uka kalo saba ladala sigi ke kabeni bi alamsai novembre kalo kle muga samba flani muga ani duru bangoni jangne bugula uyere ujabala ukonnana sigi nyere kera sababu ye ufe kasika nyefolike uka sante menin barawla ani fana kana wala like uka sanna ta barabulu dalun oluka Sheriff la Jabarani soto gala Khadija Traoré anaka jatala babaketa ului baraw sheria Wudu Bureau National Mau ugani sigingela sababuye wala saka sika faranyogonga ninga bara kelon sante menina kasika olu fese kalo saba sigi ba mulu komi ambora mulu kono alhamdulillah mulu temenen ko fe o mana comment je folo min mina ke odeni donc anga sigi folo de ni anga nyina san bara damne na ko anga bara bujam jate min ni mulu de fe donc la o sigi folo de bi so maraina o de kama kana bara mali fan tan nani befe biro ka hukumu konnana kana amina nga san baro buluda bebaro jamana yer to mina san bela jeri makalama no benata ni karamo garbu no aka kalando no ni biro na ka jekulu yi karamo mali kono so karamo wala wuli ka jominge mali kono amadugo ay baro barana ta salo anya ke fokatime a kefena vraiment alaka demeri alaka hinedi ay mikanye do nga ala fokala barkada kala ka o chewfu chemuni wuli ka joke salongon nana ka baro ke ka layinu sabati ka bayakala chama soro ka kabila ogla ka duku ogla ka dugla ka karamo ka layini sabati sigi kono ani jamana kono amu fuku barkada wafana bara kura mun bolden be ubulu sanna tala wala sa dineb se kala se alla se chugo nyumana chugumna no ye ala utala kuma kan sanma o mime ben kelenya ani baski ko fo adama do ni nyogon chelala saosa sante mene amo programme da anye jabi nyuma munu sorola ka programme kura mi obi nye katime sante menonga oda to ni ansor ka barala be ko baw sorola saosa ibaye am avancer di kura me tanye di la me salon barata kada munyana mumanye munyato ni masigake munyato nan wo faraka ni meke en flore keneka ni ala sona la be min be nyina ode nyina fene bi nye katime salon ka fo chien chama en fleur au bara programme sera de kanta ka bara beke ka beka bara dima ka sigida beka bara foyer beba ka bara ke akechugula ka keka nye katime kumadola anya fo chugumina bara me programme ambulo aussi bileba en fleur no de kenekanta ama ini ala fama de fe jamana be bolo minka ya rabbi ala kabla bolo nyumanga ben kelenya baski ani lafia ani koto nyogontala ani nyogon kanu ala ko sabati akono aka donga fo kuni lajire nye jamiatul amsarudin wudu karamogo chama de faranyonga waka ada au kloka kuni sigimbe nyana maya kalo saba.
kunnafoni ko nasiraw fɛ hali bi jɛkulu association Ayibaw Fatumatu Zaraw ma olu ye dɛmɛ kɛ ka kɛɲɛni kunu tarata ye novembre kalo tile 19 san 2025 ko ta ko ɲɛsin centre belebele fila ma ni o ye centre Mohamed El Madani ye fo ka taa se centre Fatima Zara ma olu ma ka sanga ni an kuntigi Muhammad kisi nɛma ba ye ale denmuso sanuma Fatima Zara ale ka bangeni san kunbɛ anniversaire ɲaɲalu kɛnɛw sigili kɛnɛ in yɛrɛ a dakun de tun ye denmisɛnw ka lamɔ ani k'u lamara i n'a fɔ Fatima Zara ka cogoyaw kɛnɛ in kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Lutu Siribe ka sɔrɔlen no kumakanw mi lase aw ma Kadija Tarawele fɛ hali bi. Nin wale in ka bɔ association Ayibaw Fatumatu Zara Mawyoro a bɛ don Muhamadul Mustafa ale denmuso sanuma Seyida Fatima Zara alayhi salam ale ka bangeni nisɔndiya hukumu kɔnɔna na. Comme ça o y'a fɔ cogoya min na an ba n'o ye madame Haidara ye tanti Fatumata Traoré a bɛ wulikajɔw kɛ a bɛ baɲumankɛw caman kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ka ɲɛsin centrew ma ka ɲɛsin musow ma ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ala sɔnna ma an bɔra centre Mohamed El Madani na sisan ka taa dɔn caman kɛ yen nɔ an fɛn caman b'a kɔnɔna la bɔ wɛrɛ in an filɛ nin ye centre Darul Zahara kɔnɔna la bi komi a y'a fɔ cogo min centre in yɛrɛ tɔgɔ dalen don Seyida Fatima Zahara de la donc an nana yan nɔ bi ka na ni bonyafɛnw caman ye bonyafɛnw caman malow b'a la jiw b'a la nɔnɔw b'a la gâteau b'a la fɛn caman an b'a ye nin kɛ de sabula a b'a dɔn n'i ye nin sira ninnu tagama ala bɛ sɔrɔ nin sira in de fɛ ala n'a ka kira yɛrɛ bɛ sɔrɔ nin sira in de fɛ a ye nin baɲumankɛ in yɛrɛ caman a ye nin ye jɔn a y'a ye an fa n'o ye a Seydi Serifu Usman Madani Haidara ye sabu ale de y'an bila nin sira in ɲuman kan donc a y'a sen da an fa sen da nɔ na ale min bɛ mawuludu ɲɛnamaya san o san donc an b'an profiter nin micro in fɛ k'an b'a tɔw fo sabula karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ bolo falen don alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale bɔna dɔ ka anniversaire tali la donc an b'u fo nin kɛnɛ in kan yan n'an b'a tɔgɔ la n'o ye tanti Fatumata Traoré nin bonya ni a karama a bɛɛ bɛ segin an fa ma n'o ye a Seydi Serifu Usman Madani Haidara an ye nin tabiya fɛn fɛn ye bi an y'a bɛɛ ye ale la donc a kan ka fo k'a waleɲuman dɔn k'a barika da a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka ala ka sijan ni kɛnɛya da n'a ka denbaya bɛɛ ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen. Nin dɛmɛ ninnu dila centre El Mohamed Madani ani Fatima Zara kalandenw ma association Ayibaw Fatima Zara mɔgɔw ɲɛna ani nin centre fila yi ɲɛmaw nin dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ ka na minɛw o n'a ɲɔgɔnna caman fɛn min ye nin centre fila yi ɲɛmaw ye olu kɔni nisɔndiyalen u ye waleɲumandɔn fɔli kɛ ka ɲɛsin zamzamiw furumuso sanuma madame Haidara tanti Fatumata Traoré ma ka sanga ni a ka nin waleya in ye o min bɛ a tɔma Seyida Fatima Zara alayhi salam u ka bangeni ɲɛnamayali ko fɔ an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ni kaduba nin jini la parce que ala kira yɛrɛ b'o fɔ an ɲɛna ka hadisa sɛmɛnw na ale Fatumata yɛrɛ bonya a n'a ka karama n'a daraja a y'o yira a silamɛw na k'o yira muminw na n'o ye Fatumatu bid'atun minni wa yurabbini o kuma Fatumatu bɔla ne la o kuma fɛn o fɛn bɛ ne tɔɔrɔ o bɛ Fatumatu tɔɔrɔ mun bɛ ne nisɔndiya o bɛ Fatumata Zara fana nisɔndiya alhamdulilayi o kuma fɛn o fɛn bɛ Fatumata Zara nisɔndiya nin kɛnɛba nin b'o la nin fɛnɛba nin n'o ye Fatumata Zara nisɔndiya o bɛ alakira fana nisɔndiya fɛn mun ka di anw ye fɛn mun bɛ alakira n'a somɔgɔw nisɔndiya o de kɛli ka di anw ye o de la tiɲɛ na nisɔndiya bonyana anw ma an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ani an ba ɲuman mun kɛla sababu ye ka nin kɛnɛ dayɛlɛ ka tila ka bonya ta ka ɲɛsin an ma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka adamu fana kanu na o n'o y'an ka promoteur ye n'o ye Adamu Basɔrɔ Tarawele ye inshallah kalansoba nin tɔgɔla la ala k'a ɲɔgɔn caman jira anw na nafa bɛ nin na ala de ye nin fɔ an ye nin yɛrɛ de ye bato ye o tuma na n'i ye Fatumata kanu i ye musoba de kanu maa si tɛ i n'a fɔ Fatumata Sayyidatu Nisa'i Ahlil Janna tɔn min tɔgɔ dara o la ani ɲumanya min kɛra ni o kanu ye mun kosɔn ka n'o di Daru Zahara ma kalanden minnu fana bɛ Fatumata ka centre kɔnɔ ka na olu bonya ni nin ye ka na ka hidiya di olu ma an bɛ dugawu de kɛ ya Rabbi a ye nafolo in ta yɔrɔ min na ala kana a yɔrɔ langoloya wa kɔni an kɔni nisɔndiyalen don puisque san o san an sigilen don n'a ye k'a fɔ a bɛna bonya lase an ma an fana b'a ɲini Alahu Taala fɛ a b'a bɔ wari min na a n'a b'a bɔ nafolo min na san o san ala ka caman b'a bila nɔ la ala ka caman b'a bila nɔ la ala k'a ka sɔrɔna dɔnna ye ala k'a k'an bɛɛ kunkɔrɔta n'a ye lahara jɔ don ala k'an don safa kɔnɔna na aka don k'a fɔ ko association Ayibaw Fatumata Zara maw u ka nin waleya in bɛna denmisɛn ninnu dɛmɛ k'u ka kalan yiriwa ni ka dɔ fara ɲɔgɔn dɛmɛ kan sigidaw kɔnɔ ani jamana kɔnɔ o b'a to an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ
Crimée mara ani Donbass mara olu be lakodɔn Russie jamana maraw ye Ukraine dugu koloka kɛlɛcɛ dunanw dina ye Ukraine jamana kɔnɔ bilen wa Ukraine jamana yɛrɛ ti doni laɲini nazarala kɛlɛ bolo o t'a kɔnɔ ka kɛ a tɔn jamana ye bibi na Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ni Donald Trump ye ɲɔgɔn ye min kɛ ye ko bɛnkun kɛra nin de kan CBS kunnafoni di sira yira manga ka ban Ukraine jamana kono kalata ka labɛ ka na ni fale ye jamana ɲɛma yaso la Ukraine jamana kuna n'a dakadi jamana la a dakadi Ameriki jamana de fɔlɔ la bawo Ameriki jamana ɲɛmaw n'an b'a ye k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky y'a da jira kɔrɔfɔ lasera Ukraine jamana ministri ɲɛma kɔrɔfɛ min kɛra Ukraine jamana ministri ɲɛma ye san 2010 fɔ san 2014 n'o ye Nikolai Azarov ye ani Russie kunnafoni di sira tasi cɛ ako ni ale ɲininka b'a fɔ ko Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky fanga labarali ɲɛdɔ tɛ la ko wa ko ni kun yɛrɛ labila kun na Ameriki jamana ɲɛmaw fɛ o de do ko bawo ko Ameriki jamana ɲɛmaw u b'u yɛrɛ ɲininka k'a daminɛ Joe Biden min ko mɛ k'a dɛmɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman kana se bi Donald Trump ma u b'u yɛrɛ ɲininka mun na Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky an bɛ nafolo caman di mɔ an bɛ kɛlɛkɛminɛn caman di mɔ wa politiki binaku yɛrɛ ka jɛsɛrɛkɛ naani binaku ka an bɛ dɛmɛ ɲɛsin i mɔ i ni Russie cɛ an bɛ ɲangiw ɲɛsin Russie jamana mɔ Ukraine jamana kama wa tiɲɛ yɛrɛ min ye dɛ an bɛ ka don a fɛ kɛlɛ in nɔ ka Russie jamana kɛlɛ nka nin bɛ kɛlɛ kɔ jaabi bɛ kɛ mun ye jaabi tɛ nin ye Azarov ka kumaw ye ministri ɲɛmakɔrɔ Ukraine jamana kunna a ɲininkalen ko mun kelen kama Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump namɛ bila Volodymyr Zelensky ka fanga la bi ko fɔ a ka jigin ka bɔ Ukraine jamana kunna a b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ministri ɲɛmakɔrɔ in Ukraine Azarov ale de bɛ deli ka jira k'a fɔ yuruku a kɛlɛli berekɛnɛ tigɛ bɛ bi Ukraine jamana yuruku kɛlɛ cakɛda fɛ ka sanga ni Ameriki jamana ɲɛmaw de ka laɲini ye k'u b'a fɛ ka Volodymyr Zelensky jigin ka bɔ fanga na de k'o de namɛ ni yuruku kɛlɛli ye bi ka sabu kɛ yuruku kɛbaw minnu bɛ Ukraine jamana kɔnɔ Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma jɛɲɔgɔnw do novembre kalo tile t'a tɛmɛnen sɛgɛsɛgɛli jɛkulu la kelen ye jɔn yɛrɛ ye kelen ye jamana tɔgɔla kiiri bulon ɲɛmaaya so ye u ye wulikajɔ kɛ Ukraine jamana fanga kɔnɔ ni yuruku kɛlɛli berekɛnɛ ye caman minɛ bɛ bi kiiriko minisiri yɛrɛ wulimɛ ka bɔ a jɔyɔrɔ la k'a sabu kɛ tuma min na ale bɛ kuranko ni tajiko minisiri so kunna a ye dunkojuguya baaraw kɛ nka maa yɛrɛ min kun bɛ nin bɛ ɲɛkun na sa ni mɔgɔw kɛn bɛ ka kamalenya tɔgɔ kɛ ko Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛma ka waribɔrɔ ta la ale de kun bɛ nin minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen don a kama kɔrɔ ka Ukraine nin fanga bɛɛ lajɛlen kɛ yuruku ye n'o ye Timur Mendish ye novembre kalo tile ta a sɔminen k'a fɔ berekɛnɛ tigɛ bɛ dunkojuguw nɔfɛ Ukraine jamana kɔnɔ lɛrɛ damadɔ yanni se ka kɛ a mɔ a ka so k'a ka so larawe wali kelen k'a minɛ a y'i yɛrɛ ta a bilamɛ bɛ ban Israël la o Ukraine jamana kelen kunga Bureau national anti-corruption yuruku kɛlɛ cakɛda a ka sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw n'an bɛ a jira k'a fɔ Timur Mendish Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ka waribɔrɔ ta la k'a ye walejugu caman kɛ Ukraine fanga kɔnɔ a sinsinnen jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ka jɛ kan o ka teriya kan sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw ye a jira k'a fɔ ka daminɛ janvier la ka na se février mɔ san 2025 Timur Mendish n'a ma ɲa k'a fɔ Ukraine jamana a kɛn bɛ ka sariya dɔ ta u ko sariya min ma ko loi martiale o kɔrɔ ye jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ o ma fɛn bɛɛ bɛ ɲɛsin kɛlɛ de mɔ sa n'a ma ɲa ko a ni jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ye teri ye minisiri caman kun b'a minɛ a ka dabada mɔ surasiya ɲɛmaaba caman kura ni kɔrɔlen kun b'a minɛ a ka dabada mɔ ko a y'i yɛrɛ kɛ fɛn ye jamana kɔpasa ka Ukraine jamana kɔnɔ sɔrɔsira tɛ sɔrɔsira ye Ukraine a ka nafa kun tɛ sɔrɔsira min nɔ sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ ye a jira k'a fɔ Volodymyr Zelensky tɔgɔ bɛ dunkojuguya in na n'o ye jamana ɲɛmaa ye a tɔgɔ bɛ sɔrɔ ni fa min ye o ye kuranko ni tajiko minisiri German Gulashenko sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ ko kuranko ni tajiko minisiri Gulashenko kɛlen k'a ye k'a fɔ ni ɲɔɲɔ ni ɲaɲa ko a bɛ kɛ wulifɛn ye ani jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky cɛ Timur Mendish bɛ se ka a dɛmɛ ka don ani jamana ɲɛmaa cɛ ani Timur Mendish bɛn'a la n'o ye Volodymyr Zelensky jamana ɲɛmaa ka waribɔrɔ taala ye ka nafolo caman ŋanamu jaki kan duuru ɲɔgɔnna de ɲɛsin bɛ Timur Mendish mɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ
a ye wale jugu jɛkulu bila sen kan réseau criminel n'a ma ɲɛ ko a ni jamana ɲɛmaa ka di a y'a ka se boli tajiko ni kuranko minisiri kan ani surasiya minisiri kan u ka wariw labɔ dibidibinin dibi la nafolo sɔrɔ sira caaman be yen man y'o bɛɛ ladila ka cakɛdaw sigi sen kan kuranko nasira fɛ a yɛrɛ kɔni bilama kɛmɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ bani israɛla kabini sɔmina k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛtɔ don Ukraine jamana fanga kunga. Japongaw fe to min be n'a kɛmɛ ka mɔɔw fara ɲɔgɔn kan minnu nsomaw tora Ameriki jamana ka mugujugu fili senfɛ foroba kɛlɛ ta ko filanan kɔnɔ Hiroshima ani Nagasaki ani a kɔlɔlɔ kɛra sababu ye ka minnu kɛ maa fiɲɛmaw ye olu de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Japongaw ka nin forobatɔ in kɔnɔ min bɛ wele ko Nihon Indakyo u ye laseli kɛ k'a fɔ Japon jamana ɲɛmaamuso n'o ye minisiri ɲɛmaamuso ye faratika min bɛ a da kɔnɔ bi a ka dɔn k'a fɔ mugujugu kɔlɔlɔ kɛra sababu ye ka maa minnu mago sa n'u bɛ nin dɔ in kɔnɔ bi u n'a jɛmɔkan tɛ k'a fɔ Japon jamana kun ye kalekan min di a kun ye dalakan min da san 1967 k'a fɔ Japon jamana bi kali k'a fɔ a ti kɛ mugujugu marala ye a ti kɛ mugujugu dilala ye a ti diɲɛ di mugujugu jamana mɔ i kana mugujugu labaara Japon dugukolo kan ko Japon jamana laban bi bɔ o dalaka in nɔ ko farati k'a don a ma wula dɔrɔniya k'a fɔ alamusa fanga ɲinindɔ min bɛ Japon jamana kunna bi n'a ɲɛma ye minisiri ɲɛmaamuso ye parti libéral démocrate a ye dayɛlɛli kɛ k'a fɔ lakanako nasira fɛ Japon jamana bɛ farati danga la k'a sabu kɛ sini bɛ wuli ka jɔ min na Taïwan ko dafɛ ko kuma a ka kan ni Japon jamana t'a fɛ a ka tunu ka bɔ yen a k'i labɛn kabini kelen minisiri ɲɛmaamuso Sanayi Takaishi a ko wasabulo kɔnɔ Japon kuma bɛna dayɛlɛ ni Japon jamana bi a ka dalaka sɔsɔ dalaka min n'a y'a ta san 1967 nka kɔrɔfɔ in de bɛn tɛ forobatɔ mɔɔw mɔ Ameriki jamana ka mugujugu fililen kɛra sababu ye ka minnu fa olu somɔw a n'a kɔlɔlɔ kɛra sababu ye ka fiɲɛ don minnu ka mandenfinya la olu bɛɛ lajɛlen de bɛ forobatɔ in kɔnɔ u ko u ni minisiri ɲɛmaa jɛmɔkan tɛ minisiri ɲɛmaa yɛrɛ bɛ fanga ɲinindɔ min kunna n'o de bɛ ka jamana mara bi tɔ kɔnɔ jɛkulu min ɲɛsin bɛ politiki kow mɔ o ɲɛmaaba Takayuki Kobayashi y'a jira k'a fɔ kuma bɛna dayɛlɛ ko in kan dɛrɛ wasabulo kɔnɔ a ko ba o k'a ka kan kuma ka dayɛlɛ ko in kan bi a ma wula dɔrɔn k'a fɔ san 1967 de Japon kunna o don minisiri ɲɛmaa Eisaku Sato wasado ɲɛkɔrɔ a y'a jira k'a fɔ Japon jamana bi dalakan ta dalakan zabaw a bɛ to o kan fɛnɛ u k'a ma ko les 3 principes de non nucléarité Japon jamana minisiri ɲɛmaa a don a ko n ka fanga kɔnɔ n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ dalakan in ka labato Japon jamana tɛ mugujugu mara Japon jamana tɛ mugujugu dilan wa Japon jamana tɛ diɲɛ di mugujugu dilan jamana mɔ i kana n'i ka mugujugu ye Japon jamana kɔnɔ a ma wula dɔrɔn k'a fɔ minisiri ɲɛmaamuso Sanayi Takaishi a ko fɔ dalaka in ka wuli de ko nɔn tɛ ko Ameriki jamana tɛ se ka na n'a ka mugujugu ye Japon jamana kɔnɔ ka Japon jamana lakana Japon ni sini jɛ sini jamana kɔni ye kangari da ka ban k'a sabu kɛ sini jamana minisiri dɔ bɛ o ko ni Japon jamana mi cogo dɔ ko sini na koda a kan ni sen ko n'a ɲinɛ bɛ kunungo kalansenw kɔ o min kan ka kɛ a sabali kun ye k'i mabɔ mankan la n'o ma sɔn hakili la a k'i ɲɛsin sini jamana mɔ a na bɔ a ye minan wɛrɛlen na bi bamanankan kunnafoni ale bɛ datugu ni dusukun kami kunnafoni dɔ ye Mamadi Traoré ni ale tun bɛ wele Koyaka Mamadi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Marani Haidara ale balimakɛ de ye kun don ala ye ale mininji dɔgɔya ka bɛn ni tarata ye novembre kalo tile 18 san 2025 ka si to san 70 ani sabala Bamako faba kɔnɔna la yan ko sababuya kɛ bana kuntagala jan ye o siratigɛw de fɛ a ka janaja kɛnɛw olu kɔni sigira ka bɛn bi alamisa ma novembre kalo tile 20 san 2025 Traoré la duba kɔnɔna na Bozula ka sanga ni shirifu caman yeli ye kɛnɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fana an karamɔgɔ denkɛw Aseyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara ana balimakɛ Aseyidi Badara Ali Usman Haidara k'olu fara maaba caman wɛrɛw kan Sherif la jabaramuso tɔgɔya la kunnafoni ninnu ɲinina k'u sɔrɔ Amadu Kamara Buya Jagili Kulubali fo ka taa se Seydou Ɲarima an ka jɛ k'a seereya
ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye. O waleya in sabatira Mamadi Traoré ma kan bɛn tarata Novembre kalo tile 18 san 2025 nɛgɛ ɲɛ 20 wagatu. O siratigɛ fɛ alisilamɛw bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na ka na tasibila kɛ ka ɲɛsin Mamadi Traoré ma ka sɔrɔ ka taa bila a dayɔrɔ laban na Ɲarela kaburudo la. Laseli min kɛ bi o ye ka duwawu kɛ fɔlɔ ka barikada kɛ ani ka tamini kɛ ka duwawu kɛ. An bɛ foli bila surakaso 2 ani Ɲare ma ka foli bila sirifuw ma parce que an bɛ saya kɛnɛ de kan an kɔrɔkɛ n'o ye Mamadi Traoré ale de y'an ka ɲamabolo ɲɛmaa ye wa Mamadi balolen a y'i jija an ka kabila in ka fɛn bɛɛ kɛ Mopti mara kɔnɔ pour que an ka se ka ɲɔgɔn minɛ an kana bɔ ɲɔgɔn na an ka faw ka sira ta fo ka taa saya sama a kɛra o de Mamadi a balimamuso de b'a kun n'o ye ntɛnɛnjini ye an faw de y'u di ɲɔgɔn ma a sara ka sɔrɔ o layidu timɛlen don mais seereya min kɛ n'o ye ani serifu cɛ n'o ye Ayidara ye a kɔrɔkɛ don u b'aw seginna ɲɔgɔn nɔ la Kayiden de ye ale ye i y'a faamu a fa ye Kayide ye a ba o ni Ayidara ba u seginna ɲɔgɔn nɔ la kɔrɔm dɔgɔw don u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de fɛ nka balimaya kun b'u cɛ mɔgɔ i ba ni dɔ bɛ segin ɲɔgɔn nɔ la balimaya tɛ tɛmɛ u cɛ balimaya ma fɔ ŋaniya di fɔra Ayidara ye ŋaniya min ta k'a sɛgɛrɛ don dɔ a ye n wele a ko Tamsir n'an sɔrɔ so n bɛna min f'i ye ne dɔgɔnin ye fɛn bɛɛ kɛ n ye a ye diɲɛ di ma ka lahara di ma o ye diɲɛ ye jumɛn ye a ye so kunturu jɔ k'a d'a ma ka tila tuguni k'a bila ka taa Maka a ka taa ɲɛ da Alikaba kan a seginnen ka tila ka mobili san k'a d'a ma k'a ka kɛ misirilataala ye maaya tɛ tɛmɛ o kan balimaya tɛ tɛmɛ o kan tuma min na a y'a fɔ n ye n taara Usmani Serif Madani Ayidara fana bara n ko bamanan ni dɔgɔnin ye i kɔrɔkɛ ye fɛn dɔ fɔ n ye ko i ye diɲɛ d'a ma ka lahara d'a ma a ko k'a bɛ n ka seere ye nka bonyamasegi fana don ani waliɲumandɔn fana don o ye ne ma wajibi ye ka na f'i fo k'a fɔ i ye min kɛ Ala k'i sara a la a fana ko ma Tamsir nin ye wajibi de silamɛya ko maa kan k'i sinji dɛmɛ i kan k'i bɔnsi dɛmɛ ni Ala y'a se k'i ye wa nin ye wajibi de Mamadi yɛrɛ y'a ma ye ni nin fɔra n'o seginna Ala ka nɛɛma la nin fɔli ye ne ma wajibi ye o tuma an bɛ dugawu kɛ a taara ka Ayidara to an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijan d'a ma a y'an minnu to yan n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ maa sima ye k'a fɔ ɲama bɔnnaw ye u ka ɲɔgɔn minɛ k'a fɔ Amisardini mɔgɔw ye a ye ɲɔgɔn minɛ min ka gɛlɛn dugukolo kɔ kan o ye layidu de ye Ayidara ye layidu dafa a n'a kɔrɔkɛ cɛ Ansardini mɔgɔw a n'a denw u yɛrɛ ye layidu dafa sabu u nana sodon ka k'u ɲɛna an bɛɛ lajɛlen jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu kɛ bɛnbaatɔ Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa ma Ala ka dayɔrɔ suma ka kɛ to bara sɔli la ma a somɔgɔw teriw baarakɛɲɔgɔnw kalankɛɲɔgɔnw cɛ ani muso u bɛɛ lajɛlen y'a kanu ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ni cɛba in ma ka bɛn ni a ka baara ɲumanw kɛli ye diɲɛ kɔnɔ yan ka dugawu don k'a ye Ala ka badabada dali k'o nɔgɔya k'a ma. Ok, donc moi au fond, barikada, on est bienvenue dans la famille Traoré là. Donc on a dit voilà, on a fait un avis. Bana jan kuntala idan fɛ donc an bɛ mun yɛrɛ faamuya fa la o y'a ka balimaya ye balimaya ka d'a ye balimaya ka d'a ye sinaya ka d'a ye mɔgɔ min don vraiment a bɛ kɛra balimaya fɛ et puis a ye exemple yira an na a ye exemple baw yira an na pour que an ka kɛ balimaw fɛ a ye exemple yira an na pour que an ka kɛ silamɛ o y'a ka diinɛ ye a ye exemple yira an na fɛnɛ pour que an ka baara kan wɔsi la donc voilà ne bɛ yafa dɔrɔn de la fɛ an bɛ yɔrɔ ale de y'a bɛɛ kan ye ale de y'a bɛɛ kan ye il s'est battu du jour au nuit, voilà, pour subvenir aux besoins de sa famille. Et il a fait avec fierté, vraiment. Et on est fiers de lui. On est fiers de lui. On va saluer nous. On va saluer Allah. Allah de bien Allah. Allah kaya fama. Allah kada osuma. Ayang kon kitim Allah konuka. Am taje kitim Allah konuka. Allah kanya kata duma kono. Au beka ya fama. Shirif la beka ya fama. Beka ya fama. Traula beka ya fama. Mali beka ya fama. Mama de ko ko ni akira amade yana. Ne yɛrɛ filɛ cogo min na kuma ka gɛlɛn mais n'a y'a diyagoya nka ni aw y'aw sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na ne dɛmɛ n kungo la a bɛ obligé ne ma ne ka kuma o tɛ bi ne bɛ yɔrɔ min na kuma ma nɔgɔn ne ma Mamadi ye ne baden don ne sinji ale de ye ne lamɔ o de ye ne kɔrɔmuso ne ba kelen fa kelen kɔrɔmuso de don ne fitinin tɛnɛɲini ka kɔɲɔ kɛra
ne de dira u ma olu de ye ne lamɔ mamadi n b'a dɔn ni balimaya ye n b'a dɔn ni sinjiya ye n b'a dɔn ni silamɛya ye n b'a dɔn ni hinɛ ye n b'a dɔn ni makari ye mamadi ni ko n bɛ kuma tɛ se ka kuma foyi ka se a dan na n bɛ dugawu de kɛ ala k'a n'a sara a ye balimaya juru tugu ne ye ka ne juru tugu balimaya la ala k'a sara a ye wa kuma kelen bɛ yen a y'a fɔ n ye k'a dalen to urgence kɔnɔ a ye tile 2 kɛ a b'a fɔ ko ka ne wele siɲɛ fɔlɔ la ne nana a denkɛ y'i kanto k'i kɔrɔkɛ kun k'i wele k'a bɛ k'e tɔgɔ o kuma dɔgɔtɔrɔ y'o wele ne wulila ko n bɛ taa an taara ɲɔgɔn kunbɛn urgence kɔnɔ an kun bɛ ambulance ko la k'a kan ka taa yɔrɔ Kati dɔgɔtɔrɔso la donc an tora ambulance ko la ne ɲinɛna ne taara an ka so sufɛ ne dalen ne hakili jiginna na ne segira ko ni dugu jɛra ne sera tuguni ne y'a sigi a denkɛ nana tuguni ko infirme muso ko cɛkɔrɔba bɛ ka Fafinɛ tɔgɔ dɔ wele Fafinɛ tɔgɔ ye joli ale ko k'a dɔgɔnin don o nana ne sigilen sɔrɔ urgence da la o ko ne ma ko papa bɛ kɛ k'e wele dɛ ne ko ka ne wele ne taara ne donna yɔrɔ min na infirmier muso ko k'e de ye Fafinɛ wa ne ko n ko awɔ k'a cɛkɔrɔba b'i tɔgɔ la dɛ ne sera ne ko Mamadi ni tile n'i ye n dɔn wa ko maa tɛ ne wele Fafinɛ a bɛ ne wele de ko Maafinɛ komi Ayidara muso ye Baafinɛ ye ale b'a fɔ ne ma ko Maafinɛ ko Maafinɛ tɛ wa ne ko n ko o don ne y'a mɛn n ko e bɛ ka ne wele n ko e bɛ ne wele mun na kuma bɛ jigin a kɔnɔ a ko ne t'i wele dɔwɛrɛ la koyi Maafinɛ ala k'i sara balimaya la a ko Maafinɛ e ye fɛn o fɛn kɛ ne ye ɲɛnamaya la ala k'i sara ne ka wuru ye ne ka dumuni e de jɔlen bɛ n'a bɛɛ ye ala k'i sara balimaya la ne ko Mamadi ko c'est normal a ko bɛɛ t'o dɔn ko Maafinɛ n ye n ka du kalifa i la a ye kuma wɛrɛ fɔ nka n tɛna se k'o fɔ n ko Mamadi kɔni ye anw teri de ye an denmisɛn teri don an bɛɛ ye sofaraka de ye an bɛɛ ye sofaraka ye an ye l'école kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye balontan kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Sofara balimaya yɛrɛ bi ne ni Mamadi cɛ balimaya b'an cɛ kabini an ka dɔgɔ an bɛ école fondamentale la o y'a sɔrɔ Serifu Ayidara bi a tun b'olu fɛ yen a muso fɔlɔ bɔ Sofara de Serifu Usmani Madani an b'a jate Sofaraka don Sofara kungo fɛn fɛn mana na a bɛ wuli k'a dɔn n'a ma kɛ ɲɛfɛ ye a tɛ kɛ kɔfɛ ye an b'a fɔ an b'a waleɲuman dɔn Mamadi y'a balimakɛ de anw teri don Mamadi an b'a kasi su an b'a kasi tile an bɛ dugawu kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a dayɔrɔ suma n ye min fɔ Tubabukan n ko dɔnɔ san dɔ la n ye Mamadi ɲininka n ye n tugu n ko Mamadi n ko Usmani Serifu Madani a ye mun de k'i ye a ko a y'a fɛn bɛɛ kɛ a ye so dɔ k'a tile d'u ma k'a sɔrɔ n t'a kalama a ye mobili d'u ma a taara ni Makan
kamunu do anw ya seru minɛ n'an bolo fila de parce que an y'an dɔ k'a fɔ hɔrɔn do fitiriwale tɛ seru ka ko o de y'a ka ko jɛnɛ ye kosɛbɛ a y'a baara min kɛ mamadi a y'a mamadi sara donc an bi ala deli ala ka hinɛ mamadi la an ka groupe fɛn fɛn bɛ yen promotion fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ bi san a b'o la olu bɛɛ tɔgɔ la ala ka hinɛ mamadi la ala k'a dayɔrɔ suma ala k'a dayɔrɔ suma ala ka hinɛ ni silamɛsuw bɛɛ la. Mali alisilame ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilame diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ banbagatɔ in ye tun y'a a balimakɛ a n'a teri sɛbɛ ye taamasiyɛn caman ye o seereya bi sɔgɔmada in na a tɔgɔla a denkɛ n'o ye a Seyida Sherif Ahmad Tidiane Haidara ye a dusukun kamkaminen a ye dugawudon kɛ Mamadi Tarawele ye ko ala ka badabada dali nɔgɔya ma ani silamɛ furu bɛɛ lajɛlen. Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bɛ bɔra ala yɔrɔ wa an bɛ ala tɛ an bɛ segin ala yɔrɔ an bɛ kɛnɛ min kan bi o ye an ka cɛkɔrɔba ni o de ye Mamadi Haidara Mamadi Tarawele an bɛ ale ka janaja kɛnɛ kan bi o la ale ye karamɔgɔ balima ye a baden do joli sira kan ni o de ye a ba karamɔgɔ ba olu bɛɛ ye fa kelen ba kelen balimaya fana kɔfɛ a tilala ka kɛ joliya kɔfɛ a tilala ka kɛ balima ye minnu ye ɲɔgɔn sira bɔ fo ka taa se saya ma bi o la anw yɛrɛ an bɛɛ kɔrɔbayara o to ɲɔgɔn sira bɔ la wa an den damaw k'an don ɲɔgɔn na fɛnɛ o kɛra fa ninnu sababu ye o ka ɲɔgɔn sira bɔ sababu ye komi bɛɛ ye o seere depuis sanjankow don ɲɔgɔn bolo fo kana se waati ma ni dɛsɛ tɛ juma seli yɔrɔ foyi t'a bolo fo n'a kɛra Seydi Usmane Madani Haidara o ka misiri ye balimaya kama sinjiya kama o la an bɛ a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan bi an ka dekun kɛnɛ don ani an ka miiri ni an ka dugawu kɛnɛ ni an ka cɛkɔrɔba nɛyɛli ye ani ka dugawu kɛ a ye ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ye wa an b'a dɔn nin kɛnɛ in kan an ye seereya min ye nin kɛnɛ kan o bɛ a yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ni a ka maabaya o b'o kofɔ ni o de ye an b'a fɔ an bɛ kin min na n'o ye bosola ye an ka duba bɛɛ bi yan imamu ni o ye Soso Haidara ale ka denbaya n'o ye imamba Alhaji Haidara ani ka fara kalela kan ani ka fara an b'a fɔ karamɔgɔ yan kin na bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ani kin wɛrɛw la imamuw la maabaw la ka na ni janaja in kɛnɛ kan o b'an fa yɛrɛ ka maabaya o b'o de kɔfɔ o la kuma jan tɛ an bolo seereya kan minnu kɛra ale yɛrɛ tɔgɔ la bi kɛnɛ in kan ni o ye a ka balimaya ladon ye ni o ye a ka hadamadenya ɲuman ye o bɛ mɔgɔw wasa o la an b'a ɲini ala k'o kɛ bɔda ye an n'a ye ala ka dayɔrɔ ɲuman di a ma yarabi ala ka kaburu nɔrɔ ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye ala kana du barika t'a fɛ ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadu wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mamadi Tarawele ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ a lakodɔnni k'o y'a ka Mamadi ye a fatura tarata su ka dugusɛ kɛ araba la nɛgɛ ɲɛ 20 wagatiw Bamakɔ yan ka si to san 73 la ka sanga ni bana kuntagalajan dɔ ye Mamadi Tarawele walima k'o y'a ka Mamadi a taar'i da ka furumuso kelen ani denw ni mɔdenw caman k'olu to ɲɛji la badabada dali ala ko nɔgɔya ani alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen ma Mamadi Tarawele i da i k'i sumaya ala ka lahara sɔn sumayi ye. Amina yarabi Amadu Kamara ali bi an bɛ to nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna na maaw fana ye seereyakanw caman fɔ banbagatɔ a ka ɲumanya walew na a n'a ka silamɛya kan an ka jɛkulu fana ɲɛmada hali bi. An bɛ ala tanu a ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya bi ala tanu bɛ Allahu taala a ye fɛn min di ale yɛrɛ de y'a di a y'a minɛ ko de lillahi ma ata wa ma akhaz min y'an sɔrɔ bi n'o ye fatuli ye a bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fatuli min kɛra an kɔrɔkɛ kɔrɔba bi Tarawele la fasotigi ale de ye faso tigi ye kɔrɔ kunda
faw kɔfɛ bi ale de ka kɔrɔ n'an bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ Tamani ka taa Warandigila ka na Segu ka taa Mopti ka na Bamako Mali dugu tɔw la ani Mali kɔkan jamana na. An ka faso jɛlen bɛ tɔn kelen na n'o ye Ɲama Bɔnaw ye ale de ye a présidentba ye a sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale de ye ɲɛmɔgɔ ye ale ka kɔrɔ n'an bɛɛ ye wa an bɛɛ b'ale kɔ ka ɲɛmɔgɔya a kɛra kilennenya ye a kɛra ɲɔgɔn kanu ye a kɛra ɲɔgɔn minɛ ye Mamadi y'an kɔrɔkɛ de an kɔrɔkɛ min don i t'a dɔn ko kɔrɔ don sabula ani bɛɛ lajɛlen ye a dɔgɔnin bɛɛ bɛ tulonkɛ kɛ wa a b'a sen ta ka taa bɛɛ ka so wa a ti fama mɔgɔ si ma wa ni maa ti kɛlɛ hali ni Mamadi ka kuma yɛlɛla ɲɔgɔn kan ale de bɛ tila ka taa i ka so tugun ka tila ka taa k'i ka yafa o k'i bɛ sɔn k'ale jo t'a la o de ye ɲɛmɔgɔya ye a ye ɲɛmɔgɔya in kɛ ka faso fara ɲɔgɔn kan Tarawelelaka tɛ sɔrɔ yɔrɔ si Mali kɔnɔ ani Mali fan wɛrɛ k'u sigilen bɛ denkuli la kɔɲɔ na wala fatuliko kibaruya wala an ka bɔ ɲɔgɔn kalama n'a kibaruya t'a bolo n'a t'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ka kibaruya in lase o kosɔn an ka ɲɔgɔn minɛ wa n'a y'a ye ko bɛ maa o maa la laku ale de b'a lajɛ maa min bɛ se k'a dilan a b'o tigi wele gundo la k'a fɔ i ka karisa ka ko in dilan wa min kan ka fɔ bange la a b'o fɔ faso jigiba kun don yiriba de karila bi ni yiri karila kɔnɔw ti jɛnsɛn mais kɔnɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a dɔn yiriba karila a dili bɛ yen a bɛ tila ka falen a bɛ tila ka suma di a bɛ tila ka den di an dusu kasilen don bi sabula nin cɛba in tununen anw na n'a ka limaniya ye n'a ka aladanaya ye n'a ka sirifu kanu ye Mamadi tun ye fonctionnaire ye masinisme na ingénieur tun don fo ka taa retraite la a sigira yɔrɔ min na Samankɔ ka na Sevare bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kasi bi Mamadi tun ye maa ɲɛnama ye fo ka na bila Bamako la ka taa retraite la Mamadi ye sirifu ye a fankelen ye sirifu ye parce que a ba yan fan fɛ a baw sigira sirifu kunna wala ani sirifu bɛ cousin de o bonya o sinjiya o balimaya o sirifu kanu o b'a la a ma foyi bila sirifu kanu sanfɛ a ma foyi bila sirifu kanu sanfɛ Mamadi pɛrɛlen bɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ la ni ye kala kari sirifu la a ka sa o don o ka d'a ye ka tɛmɛ i ka se sirifu ma kuma na wala dɔgɔyama na tɔɔrɔ la ou bien ko dɔ la a ye sirifu kanu. N ye n ka denmisɛnniya ka kɔrɔ bawo a dɔgɔkɛ Kasum Tarawele o ni ne jɛra depuis an ka denmisɛnniya ma an y'an ka denmisɛnniya bɛɛ ka senkɔrɔ a y'an lamɔ a y'an lamɔ balimaya a y'an lamɔ a y'an ka a yɛrɛ dɔ ye an bɛ fɛn min seereya banabagatɔ kɔnɔ na o ye a ka alako ye a n'a ka diinɛ ko a n'a ka sinji a n'a ka balimaya sinji ka d'a ye balimaya ka d'a ye wa alako fana o y'a t'a la an y'an ka denmisɛnniya ka kɔrɔ an y'o kɔlɔsi a la fo ka na se a ka wagati laban ma wa an bɛ seereya ma a ka wagati laban fana a y'o kɛ alako kelen na a y'o kɛ silamɛya la ni ala ye o miniti dɔgɔya nin cogo na tan don nin kɔnɔna an dusuma kasalen don an tɛ foyi fɔ fo ni ala ye min latigɛ an b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an bɛ to ala ka latigɛ kɔ bawo an bɛɛ lajɛlen bɛ nin sira kelen de kan nin de y'an ka laɲini ale de tun ye Tarawelela kɔrɔkɛba ye bi ale de ka kɔrɔ ni Tarawelela bɛɛ ye ni ala y'o miniti dɔgɔya k'o minɛ an na nin cogo na tan an bɛ to ala kɔ an bɛ dugawu ɲini sira bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini Alahu Taala fɛ ala ka dayɔrɔ nɛɛma ala ka yen samani ye a fatura ka an minnu to a kɔ n'o y'an a dɔgɔw n'a denw ye ala k'an sen da a senda nɔ la ka ɲini ala fɛ k'ala ka lamɔ an ye ala ka yen k'a ma dayɔrɔ ɲuman ye ala y'o de fɔ mɔgɔ mɔgɔ ye bi diɲɛ na bɛɛ bɛ saya nɛnɛ dɔn an fa n'an bɛnkɛ
ne b'a dɔn ka kɔn bi ɲɛ parce que ne n'ale bɛɛ bɔra dugu kelen la n'o ye Supara ye an fa n'an karamɔgɔ n'o ye Seydi Serifu Usmani Madani Hayidara ale balima don a balimakɛ don a dɔgɔkɛ don a ka musokɔrɔba n'o ye Koya Tarawele on ni Basan Tarawele ba kelen fa kelen donc moi je pense que karamɔgɔ ka denbaya de bi dɔ la bi an fana nana kana far'u kan parce que a mana kɛ cogo o cogo adamaden n'i taara kɔni ka ban duwawu dɔrɔn de bɛ yen an nana denbaya kɔnɔ bi kana duwawu kɛ an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa a ma ka yen fisaya ma ni yan ye a y'an kɔ min na Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ jɛ min fana Ala k'o nɔgɔya karamɔgɔ fana y'a seko kɛ karamɔgɔ ye ko min kɛ a kɛra Ala ɲɛna karamɔgɔ ka balimako tɛ tulonkɛ ye an bɛ duwawu kɛ Ala ka sija ni kɛnɛya di karamɔgɔ yɛrɛ ma an fa in taara ka den minnu to n'o ye Mohamed Tarawele ye a taara ka den minnu to a kɔ Ala ka sija ni kɛnɛya d'u ma Ala y'a fɔ si min fɔ Ala k'o di denw ma Ala k'o k'a ka Ala kosɔn sali ala Muhammad bamato an bɛ dugawu k'a ye fɔlɔ Ala ka hinɛ na Ala ka yafa k'a kabo nɔrɔ a ye waati min kɛ bana na Ala k'o k'a ye alijinɛso ye Ala k'o k'a ye alijinɛso ye ci b'a kanu kosɔn sɔrɔla nabi ma min bani filɛ nin ne bɛ se k'a jate ko n kɔrɔkɛ don n bɛ se k'a jate ko n fa don bari ne n'a jɛra sigi la du kelen bew de bɛ n'a cɛ a yɛrɛ ti fu fana k'a dɔgɔnin hinɛ nka ne yɛrɛ kɔni don ne tun y'a bila n ka faya minɛ a kɔnɔ parce que n y'a denw y'a kɔfɛ cogo min na n y'a dɔn k'a fɔ ne ɲɔgɔnnaw de b'a bolo o kɔsɔn n y'a bila n ka faya minɛ a kɔnɔ nka bonya kɔsɔn ale ka dɔgɔnin hinɛ ne kɔni bɛ se ka min fɔ a kan n yɛrɛ de ni Ala cɛmancɛ la o kɔni tɛ se ka foyi sɔrɔ a ka adamadenya na mɔgɔninfinya la n tɛ se ka foyi sɔrɔ a ka adamadenya kɛcogo ɲuman na sigi la a mɛ ne ka cogo cogo mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn gasi la ne de bɛ se k'a fɔ ne donna ale gasi la kuma lasurunya ni cɛkɔrɔba in tun bɛ ka fiɲɛ sigi a ka dala la yirifinw b'a ka dala la denmisɛnninw tɛmɛtɔ b'u min a ka fiɲɛ na gɛrɛbudenw ni ekɔlidenw tɛmɛtɔ b'u min a ka fiɲɛ na ne ye bagan kanuna de ye baganw de bɛ ne bolo ne ka baganw y'a ka fiɲɛ ci ko hakɛ min kɛ a bɛ se siɲɛ 4 ma n bɛ taa n ko n bɛ fiɲɛ san ka na a sigi a ko ko n'i ye fiɲɛ in san ka na a sigi n tɛ yafa i ma o tuma ne yɛrɛ ye mɔgɔ se e bɛ sɔn k'a sara minɛ ne bolo wa ne bɛ n kɔdɔ bɛ taa o n'a ɲɔgɔnna caman an jɛra fana misirila t'a la an jɛra fajiri seli la an jɛra lasara seli la an jɛra safo seli la an jɛra fitiri seli la ne tɛ se ka foyi fɔ nin k'a ɲumanya kɔ ne n'a ye waati min kɔni kɛ sigi la ɲɔgɔn fɛ du kelen de bɛ n'a ka du cɛ sokɔrɔji ne n'a ye waati min kɔni ka ɲɔgɔn sigi la ne kɔni bɛ Ala de fo ka Ala barika da tiɲɛ yɛrɛ la a ye ɲumanya min kɛ Ala k'o sara a ka alijinɛso la ci b'a kanu kɔsɔn ne bɛ min dɔn a ka kɔnɔ ka duwawu kɛ Koyaka Mamadi ye badabada dali Ala k'o nɔgɔya ye ka fara alisilamɛsu kan Ala k'an yɛrɛ ye ɲanantaw dun cɛ o de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o ta ko da aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo k'u kura kɔ tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'Ala ma basi kɛ n'a ye sini fana yira an na aw ni ne an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na yan'o cɛ aw k'an bɛn Ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma